An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Jani.ml FM bi su in na ni y'an ka brève kɛnɛw ye ni ale sigilen ye. Su in na an bɛna brève kɛ fan filalama ye. Fan filalama min sen fɛ sa fɔlɔ an bɛna kibaruyaw olu di aw ma. Kibaruyaw mana kun cɛ ka bɔ yen tuma min na sa an bɛ sɔrɔ ka maa welelen b'an bolo bi ko ka se ka armée dɛmɛ. Armée bɛ se ka dɛmɛ cogo di, o baara bɛ na kɛ cogo di, maaw bɛ na mun ni mun kɛ, hakilina in nana cogo min, an na o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Su in na an b'an ka dugutigiw ka coordinateur fo n'o ye Seydou Sangare ye, ale yɛrɛ ye commune 6 dugutigi, olu ka ɲɛmaa ye, nka bi Bamakɔ fana coordinateur don, an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a Sangare, Maɲanbugukaw ni Sogonikɔkaw k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu fana fo, min ye Jaba Sidibe ye, Madame Sall k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn, Abdramane Zakaria Traoré an b'a fana fo réseau wasa la Segu kabini Pelenganakaw olu fɛ yen. Bi su in na an t'a munumunu k'a janya kosɛbɛ sabula kunnafoni olu ka teli i n'a fɔ jamana yɛrɛ ko ka teli cogo min na. Minisiri min bɛ yen ni ale bɛ a tɔgɔ ye di sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale ye sɛbɛn dɔ bɔ bi, sɛbɛn min kɔnɔna na n'o Mamudu Kaso ye, a kɔni ye laɲini kɛ procureur fɛ, ka laɲini kɛ kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ, kiiriso olu kɔnɔna na. Basakɛ, ko sɛbɛn in a fa sirila bi, min ye minisiri ye ko a b'a ɲini procureur ni cour d'appel ni juge ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ sa, ko nin waati na kɔlɔsili de kɛra k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna na yan nɔ maa minnu bɛ minɛ kiiri ko bunakun kan, n'u bɛ taa k'a fɔ ko u bilara sous mandat de dépôt, n'olu bilara yen ko ɲinɛ de bɛ kɛ kuma caman a maa mafalen ninnu k'u bɛ to k'u ka wariw ta de. E ye directeur ye minɛ k'a bila mandat la, i ye procureur, i ye directeur général minɛ, i ye ministre ka kankɔrɔsigi minɛ, i ye sous-préfet minɛ, i ye u ka yafa ma wala. Mais bi bɛɛ bɛ ka minɛ o. Est-ce que ninnu bɛ ka mɔgɔ de to? U m'u yɛrɛ to kuma tɛ anw tɔw kɔni ma o. Cɛ b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko maa i y'i jija i tɔgɔ kana k'a la dɔrɔn. Ko sinon ko n'i tɔgɔ b'a la. Colonels ni généraux ni mɔgɔw ɲinɛna min kɔ, transition in daminɛna ni min ye, n k'a daminɛna ni généraux minɛ de ye. Olu bɛ kaso la halisa o. Minisiri kɔrɔ caman bɛ kaso la, dɔw ka passeport minɛnen n'u la. Donc bi ko ka kɛ ni o waleya ye, Mamudu Kasoge ko k'u ye kɔlɔsili de kɛ. N'olu mɔgɔ ninnu minɛna tan, juges bɛ ɲinɛ k'a f'u ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna, karisa minɛna a bɛ kaso la, mandat dara a kan ka ban. Sɔrɔ min n'a ka kan n'o ye wari min n'o kan ka d'a ma, a y'a tigɛ. Sisan Kasoge ye sɛbɛn de bɔ k'a ɲini procureur fɛ, k'a ɲini kiirisobɔw kiirisomɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ sisan, n'aw ye maaw minɛ ko aw k'a fɔ yaasa olu ka ɲɛmɔgɔw ka se ka bɔ a kalama. Misali la, ko maa dɔw minɛna kɔsa in na, ministre des transports ale ka sɛgɛsɛgɛli dɔ tun bɛ sen na. Maa minnu minɛna, ɲɛfɔli kɛra minisiri ye, u ka sɔrɔ tigɛra ka jɔ kak, ko ɲɔgɔnna de ɲininen don. Nka ɲɛ bɛ nin fɛn in na, nin fana wari la don koyi. Parce que n'i bɔra i ka jɔyɔrɔ la, e tɛ jɔyɔrɔ la tuguni. E bɛ kasobon na, nka kiiri ma kɛ fosi ma kɛ, e bɛ ka sara ta. Yɔrɔ a kuma ka ca dɛ. Wa min ka jugu nin bɛɛ ye, Basakɛ, caman de bɛ yen u bɛ kaso la u bɛ ka signature kɛ koyi. Directeur tɛ de, e y'a wuli de, i m'a wuli o. N'i m'a wuli n'a b'a ka directeur, mɔgɔ joli bɛ yen k'o bɛ kaso la bi k'o bɛ signature kɛ, u bɛ ka mɔgɔw ka saraw ɲɛnabɔ, u bɛ ka fɛnw ɲɛnabɔ. Donc sisan fu de bɛna siri nin bɛɛ la, wa Kasoge ko k'a b'a ɲini kiiritigilamaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u jija yaasa nin o tɛ ka marcher. Nin waati in na fana u y'a ye k'a fɔ ko u ka yɔrɔ caman na min ye antenne ye n'o ye orange ye, o tigɛlen don. Ka fara o kan dugu kɔnɔna tɛ maga baara kɛcogo ni fɛnw, mɔgɔw yɛrɛ de sɛgɛnnen don. Min ye dugu in ye, u yɛrɛ maaw y'a jira k'a fɔ sa k'u b'a ɲini orange maaw fɛ u ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min. O bɛ cogo min, Gawo fana b'o cogoya kelen na. Gawokaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka welewelemada de kɛ ko yaasa gouvernement ka se ka dɛmɛ don olu ma.
nga nin dɔgɔkun laban in fana na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Bamaci wale ni jɛkulu ninnu u kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka siranba ta ka ɲɛsin Mɛnakakaw ma min ye MSA ale ni Mali finitigiw ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen k'u ka maa caman bɛ yen bi u kɛlen ka n'u kangara fo Mɛnaka dondaw la degun kɔni k'o talen ka ɲɛsin u ma Mɛnakakaw fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ welewelemada kɛ gouvernement ye a ka se ka u dɛmɛ cogo min na baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na Basakɛ yɔrɔ kurantigɛ bɛ yen an yɛrɛ sirannen don n'a sɔrɔ an ta in tɛna tigɛ sɔɔni o ka fɔ dɛ parce que u y'a d'aw ma lansara yɔrɔ i b'u ka ko dɔn ni sɔɔni sera sisan dɔrɔn u b'a tigɛ su in na fana énergie mɔgɔw ye baara dɔ daminɛ misiri kɔnɔnaw la an na tila ka an da don o la o baara bɛna kɛ cogo min misiri 1000 ani seli yɔrɔ 1000 k'u bɛna yelen de don yen yaasa o yelenko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min jaa Mali kɔnɔ faso ka cakɛda belebelebaw minisirisobaw baarakɛyɔrɔbaw min ye izinitigibaw ye k'olu de tɛ kuran sara koyi kuran juru min bɛ olu la k'a tɛ maa si la diɲɛ kɔnɔ k'a daminɛ sanfɛ fo duguma ko n'i y'a jateminɛ ko min ye dugumamɔgɔw k'olu de bɛ kuran sara mais sanfɛmɔgɔw k'u tɛ kuran sara dɛ énergie o wari min juru bɛ yen bi n'o sera ka sɔrɔ a bɛ sɔn ka nɔgɔyaba kɛ nka sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na a sɛgɛsɛgɛli bɛ ka min yira o ye k'a fɔ faso yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu baarakɛyɔrɔw olu yɛrɛ de tɛ kuran sara énergie ka juru tagabana de bɛ olu la k'a daminɛ depuis diɲɛ bisim hakili tɛ dara kubukubu la ale nalen n k'ale kungo ko fɔ ka taa yɔrɔ dɔ ta tigɛ o y'ale yɛrɛ tigɛ ka bɔ ala siɲɛ kelen kan k'ale bɔ directeur yɛrɛ la siɲɛ kelen jamana in ko ma nɔgɔn dɛ ni wulila fo n'ala farali kan dɛ i fa ni ba ka dugawu ni i fa ka dugawu ni ba ka barika n'o t'i kɔ jamana in ko n'i y'i k'a kan maa min fa i yɛrɛ fa koyi n'an bɔra yen Gawokaw tile 8 de ye nin ye kuran tɛ ka sɔrɔ sira tɛ yen maaw yɛrɛ sirannen don min ye dibi faralen funteni ni dimi ni fɛnw kan olu yɛrɛ ko sa ko olu b'a fɛ k'a dɔn don jumɛn lafiya bɛna na di olu ma sabula olu ta olu yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka san o san i b'a dɔn ko Gawo filɛ nin ye k'a daminɛ depuis 2012 la fo sisan Gawokaw ka sunkalo kɛ yelen kɔnɔ a ma caya dɛ u yɛrɛ tun bolo ko ɲinan sa k'u bɛna na sunkalo kɛ fɛn kɔrɔ wa nin bɛɛ la groupe kura minnu sanna ka taa Gawo olu ma installer fɔlɔ énergie fɛ dɛ o groupe fɔlɔ si ma installer fɔlɔ an bɛ dugawu de kɛ gouvernement a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa Gawo degun o bɛ se ka dɔgɔya cogo min olu ta tɛ kuranko dɔrɔn ye koyi sira yɛrɛ de tɛ yen ka taa Gawo da dumunifɛnw sɔngɔ bɛɛ yɛrɛ n'a bɛ ka gilasi feere a 100 Gawo kɔni n'u y'a d'i ma 200 y'i ja o a tɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ la yɛrɛ parce que baarakɛyɔrɔ damadɔnin de bɛ yen a bɛ sɔrɔ olu la ani kan kɔnɔna ninnu kuran b'olu yɔrɔw de la o gilasi bɔtɔ ka t'o feere fantan t'o sɔrɔ dɛ donc gouvernement k'a lajɛ Masinakaw olu ko sɔrɔ dɔ bɛ ka bɔ olu ka sɔrɔ la k'a sababuya kɛ nin waati laban in na Bamaci wale n'u ka walekɛbaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka jan caman da maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'o ye feerefɛn feerelaw ye dugu min bɛ yen n'o ye Saro Sayi ye olu ba bolo 2 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ n'o tɛ maa minnu bɛ yen ko frigo b'u bolo minnu bɛ jinɛberew ni fɛnw feere jisumaw ko nin bɛɛ lajɛlen jɔlen don ka sababuya kɛ basigibaliya ye dugu fan caman kɔni fɛ foli bɛ ka ta ka ɲɛsin finitigiw ma min ye baara minnu kɛra don tɛmɛnenw na o y'a to lafiya bɛ ka don nka halisa jatigɛ o bɛ maaw la sabula min ye ninjuga walekɛbaa ninnu ye min ka d'u ye sɔrɔdasiw mana baara kɛ ka taa olu bɛ sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na ka degun ta ka ɲɛsin maaw ma minisiri min bɛ baarako kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye communiqué bɔ Basakɛ yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko concours min tun kɛra a ma annulé wa ko yuruguyurugu yera a ko la wa ko yuruguyurugu kɔ don baw yɛrɛ ko ye ministre yɛrɛ nakakɔrɔmɔgɔw ye directeur de cabinet chargé de mission centre min yɛrɛ sigilen don ka ɲɔgɔndan kɛ an ka jamana kɔnɔ wa bi ministre ye papier kura bɔ
papier min b'a yira k'a fɔ ko concours min kun bɛna na kɛ ko maa kelenw de bɛna na concours kɛ lisi minnu bɛ yen olu lisi kelenw de bɛna na to yen ko wulikajɔ kura wɛrɛ foyi tɛna na kɛ tuguni dɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ko ni ala n'a kira sɔnn'a ma min ye minisiri a ye centrew ni fɛnw dantigɛ baara ninnu kan ka kɛ cogo minnu na avril kalo tile 13 concours ninnu bɛ daminɛ o la ka taa ban fo juin kalo mai kalo ale tile 5 a lisi n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen u y'a bila bɔlɔlɔ siraw kan maa minnu ye concours kɛ ka tɛmɛ n'u y'u ka dossiers déposer n'u yɛrɛ kun sigilen don ka jaabi kɔnɔ jaabi yɛrɛ maaw kun sigalen don k'a fɔ a bɛ bɔ a tɛ bɔ wa o hukumu kelen de kɔnɔna na dɔrɔn u nana ka na k'a fɔ ko yuruguyurugu yera a la minisiri ale ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ko olu yɛrɛ de y'a ko kunba ye u kɔni bɛ sariyatigiw bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na wa mandat de dépôt ma da olu kan minisiri y'a bɛɛ remplacer i y'a mɛn i bɛ sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ e ka lettre in tɛ ninnu t'o sɔrɔ dɛ n'an bɔra yen directeur min bɛ hiji ko kunna ko hiji taabolo kura ko ɲinan ko hiji tɛ kɛ ka sunkalo banni kɔnɔ dɛ nin kalo in tile 24 ni maa min b'a fɛ ka taa hiji la gouvernement ta o ye 4,100,000 ye min ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ta ye o ye 4,600,000 ye ani 70 ni buruburu ne kɔni bɛ yɔrɔ dɔ dɔn o ye ne yɛrɛ balimamuso ka yɔrɔ ye elite voyage n'i kɔni taara yen i bɛ taa ka ɲɛ i bɛ segin ka ɲɛ anw ye balabukaw ye Kaja Ɲagandu ale ka elite voyage ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da don hijiko la bɛɛ ka taa billet ta ye yaasa i ka hiji ka ɲɛ ni 1,160,000 ni buruburu b'i bolo o ye gouvernement ta ye 4,400,000 ani buruburu 60 min ye faso kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ta ye 1,160,000 ani 70 n'a kɔkɔfɛ i b'o sara ko ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen don ka kɛ ni nin kalo in tile 24 ye yaasa hiji baaraw ka ban ko magangaw olu yɛrɛ de yɛlɛma don k'o kɛcogo la fɔlɔ i b'a dɔn min kun bɛ kɛ fo sunkalo ka ban an bɛ sɔrɔ ka wulikajɔ daminɛ ka sɛbɛnw ni fɛnw kɛ ja depuis a kalo 3 in ni hijidenw bɛ ka former donc papier donni labanw ko o de bɛ sen na mɔgɔw ka se ka wuli ka se ka taa o baara kɛ Etienne Fakaba Sisoko i b'ale dɔn wa k'a donna parrainat la Cɛbilen Dramɛ ka parti donn'o la yaasa a ka se k'a kuntilenna fɔ IM o cira a kuma cayalen don dɛ mais ne bɛ min fɔ IM mɔgɔw ye olu ye muru mɛn basu kan na mɔgɔ min ye IM sigi o ye jamana bila aw ma wuli ka jɔ kɛ ka t'o nɔfɛ k'o ko ban fɔlɔ o ka segin ka na aw bɛna sisan ko IM de cira min ye IM hakilina sɔrɔ Umaru Mariko o bɛ jamana kɔ kan o bɛ aw tun kan ka wuli ka jɔ kɛ o ka kow ka ɲɛɲini o ka ɲɛ sɔrɔ a ka sɔrɔ ka ban nka bi kuma min bɛ mɔgɔw da ko IM ye Mali démocratie tutigɛbaa tɔn belebeleba ye k'a ye jeniyɔrɔ fɛ est-ce que IM de b'an bolo bi IM min bɛ yen bi a bɛ mɔgɔ kuma suli a b'i lamaloya an bɛ IM kɛ nka an ma nin IM in fɔ dɛ IM min bɛ taa école privée ka taa négociation kɛ n'u ye ka papier signer yaasa aw kana se ka labɔ ka wari minɛ parking écoledenw denmisɛnninw san o san ni bureau sigi bɛ kɛ dɔ bɛ sa ne yɛrɛ ye Balabuguka ye ne ma deli ka 4e arrondissement mɔgɔw yɛlɛtɔ ye kulu sanfɛ n'u ni kɛlɛkɛ marifaw de ma jigin k'a minɛna écoledenw na bɛɛ b'o kalama Mali kɔnɔ yan donc ko min bɛ ten n'aw bɛ fɛ a ka falen aw ko k'aw ye démocrate ye aw ye jamana ta san 30 aw b'a dɔn k'a fɔ ko aw ye nin ko in sigi sen kan san 30 a tun bɛ ka tiɲɛ aw ye mun kɛ k'a tilen a tɛ tile la yan u kun taara fɔ assemblée la ko k'a ci Cɛbilen Dramɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ wasadenya la ale wuli ka jɔ kɛ pour que a ko kana se ka sen sɔrɔ mais o wuli ka jɔ kɔfɛ olu ye baara jumɛn kɛ IM ka bɔ nin kojugu ninnu kɔnɔna na ne yɛrɛ n taara don dɔ la n ko n bɛ taa IM congrès couverture kɛ bere de kɛra k'an gosi an fɛ Balabugu bɛɛ b'a kalama Musa Gino tulo bɛ n na
a y'a sɔrɔ ala ma hinɛ na n y'a ka temeli la ale a ye n président d'honneur ye congrès tɛ se ka kɛ ni deliw de ma kɛ ni fɛnw ma kɛ o bɛɛ kɛra aw ko ko démocratie a sinsinnen don a dulonma don o kɔrɔ de ko ka sariya sɔsɔ ka ko sigi sen kan min bɛ maaw faga don o don wa san o san wa i ye n dulonma i bɛ kɛ misali ye dɛ mais min b'a ko jukɔrɔ an b'a dɔn ko ni dundulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mɔntulu la u sirannen don tɔn kana u kana se u yɛrɛ ka parti politique de ma sisan ni a ye min dulonma ye n'o karila i bɛ don so kɔnɔ de mais démocratie olu yɛrɛ tun kan k'u yɛrɛ kumakanw bato u ye tɔn minnu sigi o sariya k'olu bato u yɛrɛ dama ka bɛnkanw u ni ɲɔgɔn cɛ u kun k'olu bato o la maliyɛnw bɛɛ tun b'u respecter mais aw m'o kɛ fo ka na to tan cogo la k'a kɛ jɔyɔrɔ ko ni wari ɲini ko ni fɛn ko ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲinɛ a kɔ fo ka ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ o de la ne ko ni nin transition in bɛna na ban coup d'état wɛrɛ kɛtɔ Mali la a bɛ gɛlɛya dɛ parce que min yera zen a kɛra misali ye bɛɛ ma o kurantigɛ ko hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ale ye ŋaniya dɔ ta ko yaasa Mali misiriw ani seliyɔrɔw ni batokɛyɔrɔw ko kuran ka se ka don olu la ko min ye panneau solaire 1000 ko kan ka kɛ o baaraw olu daminɛna bi Bamakɔ kɔnɔna na min ye énergie ɲɛmaaw ye ministre yɛrɛ ma se ka taa kɛnɛ kan nka secrétaire général u ye misiri caman kɛ Bamakɔ misiribaw taara o la misiri minnu fana bɛ yen n'olu caman bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ko baara in bɛna kɛ cogo di SOMAGEP SOMAPEP ale ni SOMAGEP ka taa fara EDM kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kolonso ɲɔgɔn na ka baara kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi Asimi Goyita ale ka laɲini ye laɲini min ye kuranko yanni a bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan ka se ka kuran di bato ni diinɛkɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔ ko nin waati in na lampadaire min ye ba 10 ye o kɔni ko o panneau solaire olu nalen don u y'olu installeliw daminɛ Bamakɔ fan caman fɛ sunkalo ale hukumu kɔnɔna na ministre ka secrétaire général a ko n'ala sɔnna a ma fana k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye baara in ye a ka se ka sabati Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ misiri minnu y'u ta sɔrɔ u ko ko Korofina misiri k'o y'a ta sɔrɔ min ye Gawusu Mɛnta ka misiri Bangɔni plateau k'o y'a ta sɔrɔ misiri min bɛ yen n'u b'a fɔ ko Makole Kɔnte Fajigila ka taa se Bangɔni Juma misiri ma min ye misiri min don n'o ye Ablaye Mayiga ye misiri Musa Traore misiri Hamar Seku Ture Nafaji ko k'a daminɛ olu la sa k'olu kɔni caman bɛ yen bi olu ka panneau olu bɛ ka siri lampadaire ninnu k'a baara bɛna na to sen na sa fo ka taa se bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ wa kibaruya min bɛ yen ka bɔ énergie yɔrɔ u ko n'ala sɔnna a ma an tɛ heure 12 la ko n'ala ma ko wɛrɛ kɛ k'a bɛna na tɛmɛ o kan ko dɔ bɛna na fara o kan aw t'a to bɔ a 6 heures e y'a jate ka ɲɛ bon anw bɛ se k'a fɔ tile n'i y'a ta tile fɛ 6 heures don nka n'i y'a ta u ka jate fɛ 12 heures don parce que olu b'a di ko 2 min kɛ heure 6 olu y'o de k'o de jate tile ye nka n'i y'a ta an ka farafin jate fɛ dugu jɛra su kora yan o ye heure 6 ye ayi heure 24 kɔnɔna na heure 12 de bɛ d'i ma aw tɛ k'a sɔrɔ wa bon i b'a sɔrɔ aw fana bɛ Bamakɔ bɔda la kɛ sinon ne ye nin kuma fɔ yan ko ye Basakɛ ne ye nin fɔ yan ko kuran di kɛra cogo o cogo fo sɛgɛsɛgɛli ka tugu a la kunun ko kalabankurakaw y'anw wele 5 heures du matin tile kelen u m'a sɔrɔ fo kunun 22 heures de olu y'a sɔrɔ bon o yɔrɔ dɔw la fana a kuma ma nɔgɔn an ka tiɲɛ fɔ a ma nɔgɔn nka kuranko de don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya sifin minnu bɛ Segu kɔnɔna na nin y'olu tɔgɔla kibaruya duman ye Organisation internationale de migration ko ale ka projet min sigilen don sen kan yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ sifinnakaw tɔgɔ la u b'a fɔ ma ko Seydama OIM ko ale filɛ nin ye ka maa ta k'o de sigi sen kan sifin maa 100 Segu kɔnɔna na olu de kan ka ta yaasa i ka ta sa Basakɛ
ko maa 25 minnu bɛ yen n'olu bɛ kunkolo coiffew kɛ ani esthétique o ye maa 25 ye maa 50 denmisɛnninw na minnu bɛ sɛnɛko ta na sira fɛ k'olu bɛ se ka t'u ka sɛbɛn da maa 10 minnu bɛ yen bayɛlɛmali n'o ye courant énergie renouvelable maa 10 bɛ ta olu la maa 15 o bɛ ta minnu bɛ sumanw bayɛlɛma ka da dumunifɛnw bayɛlɛma ale ni ka ɲɔ ni malo ninnu bɛɛ lajɛlen ja ani tamati ni fɛnw olu ye maa 15 ye ko n'i b'a fɛ i sen ka yala k'a daminɛ ni bi marisi kalo in tile 15 la ka taa se marisi kalo tile 29 ma i bɛ t'i ka sɛbɛn bila sɛbɛn bɛ bila sɛbɛn mun jumɛn don fiche d'inscription renseigné ani a signelen min ye i ka wolosɛbɛn carte d'identité permis passeport ou bien ni min b'i bolo i ka taa n'o ye bugunatigɛ kɔni bɛ min na a bɛ dɔn cogo min yaasa i sen ka don a la sa i si kan k'a daminɛ san 15 ka taa bila san 35 la i ka kɛ maa ye maa min bɛ Segu ale région kɔnɔna na wa i ka kɛ maa ye maa min fana n'i bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ i yɛrɛ ye ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ stage olu hukumu kɔnɔna na wa i ka k'a ye fana a ka diya i ye i ka sɔn baara in kɛli ma sɛbɛn bɛ da yɔrɔ min na sa o ye Segu APJ ye village kan ale kɛrɛfɛ direction générale des centres sahéliens n'u bɛ biodiversité la Segukaw fɛ yen Pelengana ale kɔrɔyan fan fɛ min ye mairie kɛrɛfɛla la i bɛ se ka t'i ka sɛbɛn da ye centre spécifique min fana bɛ yen n'o ye académie Medini ye i bɛ se ka t'i ka sɛbɛn da ye walima centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Dar Salam i bɛ se ka taa da ye yaasa sa i sen ka yala n'i b'a fɛ ka halisa kunnafoni sɔrɔ sa min ye centre spécifique académie ye olu ka nɛgɛjuru sira ye 91 04 73 73 ye centre sahélien pour la biodiversité olu ka nɛgɛjuru sira ye 79 81 03 20 ye min ye centre de formation professionnelle Fulakɛ olu ka numéro ye 65 49 16 17 ye walima CFP Kaja Sanogo o ye 93 60 66 83 ye Basakɛ an bɛ an ka maa welelen ladon yaasa an ni o fana ka masala nka an bɛ min fɔ maaw ye o ye k'a jira k'a fɔ nin waati in na vignette bɛ ka di nka vignette tayɔrɔw fana na kataba 4 bɛ yen an b'a ɲini impôt directeur ba fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ a ka taa ɲɛ da vignette bɛ ka ta yɔrɔ min Basakɛ fɛn min kan ka kɛ miniti 15 n'i taara i bɛ taa sɔrɔ guichet 2 de bɛ yen maaw bɛ taa kabini sɔgɔma fo ka taa se komi baara bɛ jigin sisan 16h baara jigin 16h i bɛ taa sɔrɔ o kɛlen don ka min ye daw bɛɛ tugu k'a fɔ ko 15h20 k'u tɛ maa si fɛn di maa ma wa maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka munumunu salo kɛ ka wuli ka jɔ kɛ u tɛgɛ dɛsɛlen don ka da u ka vignette kan vignette dun a tali a fɔra k'a bɛ dan nin marisi kalo in tile 30 hakili la minisiri y'o fɔ nka impôt mɔgɔw u ka dɔ fara u ka guichew kan u ka dɔ fara u ka diyɔrɔw kan u ka dɔ fara maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na sɔnɔgɔya la yaasa baara a ka se ka kɛ ka ɲɛ lafiya ale kɔnɔna na Banjini bisimila i ni su nba Kasim kow bɛ cogo di Tarawele cɛ sunkalo masuruna in na aw tun bɛ girin n'aw nɔfɛ surasiw tun bɛ girin n'aw nɔfɛ an taara surasiw ta la kosɛbɛ kow bɛ cogo di alhamdulilayi n bɛ Ala fo i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ su in na a diyara n ye tabarikala a diyara n yɛrɛ ye a bɛnna an ma fana tabarikala an y'a ye k'a fɔ aw ka tɔnjɛkulu n b'a fɔ aw ka tɔnjɛkulu kosɛbɛ sabula n'i ma fili tɔn 2 don kosɛbɛ a ye wuli ka jɔ kɛ k'aw b'a fɛ an ka se ka fɛn sɔrɔ ka di an ka Mali sɔrɔdasiw ma min ye sɔrɔ in ye a bɛna na kɛ cogo di an bɛ fɛ maaw ka o faamu nka aw yɛrɛ ye tɔn 2 in aw ye hakilina in sɔrɔ cogo di dɛ alhamdulilayi Kasim n b'i fo i Tarawele ka jani media filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o diyara n ye maliden kɔnɔna kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya na sani n ka i ka o ɲininkali o jaabi bamananw b'a fɔ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o ye tiɲɛ ye n'i ye jamana in lajɛ i bɛna ye k'a fɔ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya taabolo min banna i bɛ diɲɛ jamanaw jateminɛ Kasim a ka dɔgɔ a la Mali jamana belebele nka o n'a ta bɛɛ minnu kɛra tutigɛbaga u y'a ɲini ko k'an ka kɛ jamana kelen kuntilenna kelen ŋaniya kelen un peuple un but
une fois. Ni maliden cɛman ni a musoman ɲini faamu Kasimu an bɛ ko caman an bɛ bɔ a kɔnɔ o miirinaw ni o hakili jagabɔw o de nana to ni tɔn ninnu bɛɛ sigira ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma a fɔlɔfɔlɔ ni o ye mouvement peuple solidaire MPS fasoden ayiwa n'i ye ale yɛrɛ ka taabolo jate minɛ i bɛna ye a bɛ tɛngun kɛ ni devise in na ni o ye un peuple un but une fois jamana kɔnɔ aw tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ abada ka sɔrɔ aw bɛnnen tɛ ka sɔrɔ aw tɛ kelen ye kelenɲɔgɔnya a b'a to ko ko n'aw y'a dabɔ aw bɛ nɔ bɔ a la i b'a dɔn nin hakilina in a talen maa caman bɛ yen an ni min sigira ka kuma nka an nana ye k'a fɔ dɔ ka fasoko ka bon ni dɔ ta ye kana tugu mɔgɔ kɔ ko bulogibajɛtigi don kana tugu mɔgɔ kɔ ko fɛn b'a bolo ni tugura hakilitigi kɔ a ka ca fɛ a ka ca ala fɛ a ka hakilina in a bɛ se ka nafa ɲɛ i ye nafa min bɛ yen nɔ hali bɔkolo n'u bɛ se k'a tɔgɔma dun kuma in bɛ mun nɔfɛ association sigida yelen o de nana kɛ sababu ye ani mouvement peuple solidaire ka kɛ nanzarakan na u b'a fɔ ko deux poumons dans le même corps aw kɛra Mali ni Guinée sa o merci ni tɔnba fila in kuntilenna kelen hakilina kelen i n'a fɔ Mali tutigɛbagaw y'a laɲini cogoya min na wa bi n'i y'an ka sariyatigiw lajɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ fɛn min kan o ye o de ye an ko n'o kuma o ye tiɲɛ maliden bɛɛ a tɛ fɔ k'i ka don gouvernement na walima i ka kɛ faama ye walima i ka kɛ jɔyɔrɔtigi ye yaasa i ka se ka ko kɛ jamana kɔnɔ a fɔ mun na min bɛ yen bolokolon don hali samara t'a sen na nka ale kɛra sababu ye ka ŋɔni ta ka bɔ yen dɔ samaratigi dɔ ɲɛ walima ka gabakurun ta ka bɔ yen bolifɛntigi dɔ ɲɛ a ye dɔ kɛ faso kɔnɔ wa a ma dɔ kɛ faso kɔnɔ a dɔ kɛ merci donc o hakilinaw o de nana an nana an ni ɲɛmɔgɔw sigira ni o ye président Abdou Kulibali ko cɛ dɔ ka surun nka a tɔ bɛ dugu dɔrɔn ani a ka segal ni o ye Lamine Kone ka sigida yelen du Mali ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka tila tuguni ka mouvement peuple solidaire MPS fasoden a cɛden n'a musoden Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu y'a dɔn k'a fɔ ni tɔnba fila in kɛra tɔnba kelen de ye kuntilenna kelen baara belebeleba bolo fila kama jamana in kɔnɔ jamanadenya ani jamana kanu o kama o de la sisan bɛ don i ka kuma kɔnɔ Kasimu o ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'an b'a san 63 la nka n'i ye hakili jagabɔ i bɛna ye k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 2 ma dafa fɔlɔ ayi cori o sira ka bɔ i la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya zonzannin ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ mana bɔ zonzannin t'i ye kɛnɛ kan o man ɲi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kelen bɛ tɔgɔ fɔ de sɛbɛnni nka Mali yɛrɛma hɔrɔnyalen bɛ ni mun ye jamana y'an ta ye nka jamana tigiya bɛ maa wɛrɛ bolo Kasimu o ka gɛlɛn dɛ dɔw de nana sɔn ka u ni di ka hakilinaw ta k'a fɔ ko jamana an ta tɛ se ka kɛ nin fɛn ye ka tila k'a fɔ ko maa wɛrɛ b'o tigiyaw kɛ o kɛlɛ o ma dogo maa si la anw ko l'an du Mali nin de ye Mali seginna a yɛrɛ ma nka biɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ an b'a gɛlɛya kɔnɔ bi tiɲɛ don nka gɛlɛya min bɛ taa laban ɲuman na sɔn o gɛlɛya ma an yɛrɛ b'o dugawu fɔ ko n'i ka hɛrɛ bɛ kɔlɔnkɔnɔ bin na ko dugawu kɛ k'i ka bi f'a dunden dan yaasa i ka bɔ ka i ka hɛrɛ in kɛ o ka se ka sɔrɔ donc o de la an y'an sigi k'an miiri jɔnni y'a waleya Kasimu e yɛrɛ i ɲɛ b'a la bi i ye kunnafoni dila ye kɛbaga ka ca nka kunnafoni ɲuman a dibaga o fɛnɛ o tɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ kunnafoni di mais bɛɛ t'a ɲuman di donc diinɛ sira b'o cogoyaw la fɛn bɛɛ tilalen don an bɛ don min i komi bi nka fɛn kelen pe min bɛ an bolo n'an kan k'an janto a la a kana porokotɔ an bolo i b'o dɔn Kasimu i b'o dɔn o ye jumɛn ye o ye an ka jamana cɛfini tabagaw de armée wa armée a sɔrasi a polisi a gendarme a sapeur pompier a gardi a eaux et forêt a fɛn o fɛn Kasimu ninnu kelen bɛ ka kan dɔ fɔ bi kan in vraiment alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin an ko sɔrasi dɛmɛni i tɛ ka sɔrasi dɛmɛ wa
a ka samaraba b'a sen na a bɛ se k'i jɔ tasuma cɛla n'a ye a bɛ se ka i jɔ ŋɔni cɛla ni a ye marifaba b'a bolo sharikɔnba b'a bolo ale labɛnnen don ka bɔ nka nin labɛn a bɛ nin bɛɛ ta mun de kama jamanadenw donc an ko an bɛ nin hakilina in ta jamanaden cɛman ni a musoman an bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka fara ɲɔgɔn kan ni nin kun ye diinɛ ye an bɛɛ kun k'a bato ni armée kun ye diinɛ ye dɛ an bɛɛ kun k'a bato ka sujuru bi nka ni diinɛ tɛ kaban fo an yɛrɛ dɔ de don donc a ka kan u bɛ yɛrɛ faga min na an ye an k'a dɔn u ye i b'a misali ta mun na Kasimu jumɛn e k'a jateminɛ fɔlɔ tɔnci kun bɛ yen an ka taa fasow la tɔnci kun bɛ yen ni tɔnci bɛ kɛ ni minnu bɛ yen k'u tɛ se ka sɛnɛ kɛ Kasimu i b'a ye dɔw bɛ dunu ta dɔw bɛ bala ta dɔw ta min se ye min ye min se ye min o don cibɔ min tun bɛ kɛ Kasimu san bɛ yɛlɛma ɲɔgɔnna wɛrɛ tigɛ o misali ta dɔrɔn armée la u fɛnɛ ka kan ni mun ye bi k'a dɔn u bɛ yɛrɛ faga la minnu ye ja u bɛ ka kɛ minnu ye olu yɛrɛ fɛnɛ y'a dɔn o de la nin tɔnba fila ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ baaraba fila kama a fɔlɔ o ye jumɛn ye sursaut national pour le salut de l'armée a filanan o ye i t'i tɔn ka nin walawala fɔlɔ sinon filanan o ye jumɛn ye sɔrasiw u bɛ ka duguw lakila u mana kɛ sababu ye ka dugu o dugu lakila anw ka kɛ sababu ye ka miirina ta ka baara kɛ o kan baara de bɛ mɔgɔ ŋunanfa ni baara tɛ foyi ti ɲɛ donc fɔlɔ min ye sursaut ye an ye a laɲini ka wulikajɔw kɛ ka sigi ka kumaw kɛ ka hakiliw jagabɔ mun de bɛ se ka kɛ bi n'i nana fɔ bi ko bɛɛ ka 2000 di sɔrasiw ma a ka kan sɔrasiw bɛ du bɛɛ kɔnɔ bi n'aw m'a sɔrɔ balima sira aw b'a sɔrɔ furu sira walima teri sira donc o bɛ taa caya dɔw b'o sɔrɔ kuma juma a bɛ gɛlɛya Mali fɛnɛ kɔnɔ n'i bɛ baara o baara kɛ i b'i jija i b'a kun damana janya bawo anw ye jamana walankatalenba ye ko dɔ bɛ dabɔ yan bi k'a ban ka kalo kɛ ka sɔrɔ hali dɔ ma dɔn k'a fɔ k'a daminɛ yɛrɛ merci donc o kama an y'a dabɔ mars kalo ni o ye tubabu san kalo sabanan a tile fɔlɔ ye ka taa bila septembre kalo tile 30 la septembre kalo hali ni m'o fɔ bamanankan na n'o tɛ n'i ma fili tubabu san kalo 9 don o tile 30 an bɛ a kun cɛ o ye an ka laɲini ye nka ni jamanadenw ka sɔn fɛnɛ ye baw n'a jara n'u ko k'a walankata ko hali a tɛ dabila yɛrɛ a bɛ se ka to sen na a bɛ se ka to sen na mais an bɛna baara kɛ ni minɛn jumɛnw ye an bɛna baara kɛ ni minɛn min ye Kasimu o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ bi bi in na téléphone a filɛ nin bɛ bɛɛ bolo bi a bɛ maa caman bolo a kɛra Android ye o a kɛra digidigi ta ye o butɔmani crédit ka k'i kun dɔrɔn Kasimu 3 74 75 3 74 75 i bɛ don message kɔnɔ hali n'i tɛ se kuma in na i b'a yira dɔ la o b'a kɛ ni crédit b'i kun hali k'a da 40 ma kuma tɛ 200 la ni 100 ma i bɛ a ci message fɛ i b'a sɛbɛn Mali yɔrɔ kɔni o tɛ ko gɛlɛn dɛ mɔgɔ caman kan ka Mali kɔni hali Mali sɛbɛnni bamanankan na Mali kelen de o kelen don merci donc i b'a sɛbɛn Mali ni numéro na 3 74 75 40 bɛ kɛ njalan wo bonyamasegin bɛ message bɛ tila ka ne ma tuguni ko i ni ce i ni baraji i ye wale min kɛ i ka jamana armée téléphone so 3 de b'an fɛ yan Malitel Orange ani Telecel numéro in bɛnnen don bɛɛ ma e k'a kɛ dɔrɔn a fɛn o fɛn ne ma walawalali kɛ o e k'a kɛ dɔrɔn téléphone ni téléphone kɔni b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo ko pisi b'i bolo a kɛ dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka armée dɛmɛ ka dabɔ mars kalo tile fɔlɔ o tɛmɛna ka ban an bɛ mars kalo tile 15 la an b'a tile 15 la fo septembre kalo 22 kalo o tile 30 donc maa mana nin ci Mali sɛbɛn dɔrɔn k'a ci 3 74 75 o ye kun fɔlɔ ye Kasimu bɛɛ n'i ka bɛrɛ hakɛ de don o don ni maa min fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa i ka jamana fasodenya armée kanu a min b'i la a tɛ komi siɲɛ kelen dɛ nka n'i sera ka da siɲɛ kelen ma ni kalo damadɔ in kɔnɔ salamu ni fatiya nka n'a ka di ye ala ye diɲɛ don o don da ɛri o ɛri a kɛ
ni texto b'i kun ni texto b'i kun ani ni wari b'i kun texto tɛ dɛ ni wari b'i kun voilà ni wari b'i bolo n'a ka di ye Kasim 5 millions a message san i ka ci o ka nɔgɔn maa bolo di ye baw an bɛ sira ciden kana kasi sama nɔfɛ o bɛ kɛ dɛ ni maa si tɛ se ka maga foyi la ni ye nin bila yan maaw bɛ kasi a nɔfɛ dɛ a bɛ tigɛ Orange Money de la a tɛ tigɛ Orange Money na a bɛ tigɛ crédit la i y'a ci Orange Money na o i y'a ci ni crédit donc n'i y'a ci cogo o cogo ni wari b'i kun dɔrɔn a bɛ tigɛ i y'a ci cogo o cogo i y'a ci cogo o cogo crédit b'i kun ni crédit b'i kun ayiwa Orange Money b'a yɛlɛma ka kɛ voilà ni Orange Money b'i kun bɛ fɛ k'o de fɔ n'i y'a ta crédit la i b'a ci nka n'i ye crédit n'i y'a ci u b'a ta i ka Orange Money de la o merci u b'a ta Orange Money la n'i ye crédit san fɛnɛ ayiwa a fɔra a banna mais dɔw bɛ yen olu ne ni ba chacun tɛ kelen ye olu bolo tɛ da u kɔ ma dɛ a bɛ yɔrɔ jan sɔrɔ olu ta t'a la wa ni yɔrɔbatigiw an bɛ olu bɛ ta ye SMS ye ayi an kun y'a laɲini Kasimu Mali kɔnɔ parti 300 parti politique 300 armée ye bɛɛ de jɛ armée ye bɛɛ jɛ n bɛ fangala o n tɛ fangala o ale kɔni munumunu t'ale la armée ye bɛɛ jɛ an kun y'a laɲini n'a y'a sɔrɔ parti 300 parti kelen o kelen dugu 12 de bɛ an ka jamana kɔnɔ 12 ni 800 ni a kunkan fɛ a mana kɛ cogo cogo parti bɛɛ kan k'i jija i ka maa kelen ka ye dugu kelen o kelen o dugu 12 la parti o tɛ maa 12 ye ani 800 n'a kunkan fɛ an kun y'a ɲini parti bɛɛ ka kɛ sababu ye ka o ta baw i t'a ta ko MPS i t'a ta ko sigida yere i t'a ta ko transition i t'a ta ko foyi i b'a ta i ka faso kanu in de kama armée baw ni e nana fanga la ni cɛ kelen ninnu de bɛ tila k'i kɔlɔsi o de kosɔn a bɛ fɔ ko l'armée est républicaine donc mais ayiwa minan kɔni bɛ bɛɛ senkɔrɔ nka n'o cogoya o tɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ n'i ka nisɔndiya dan de don ayiwa an ye wulila ka se BMS fɛnɛ la ka compte dɔ k'o dayɛlɛ o compte in fɛnɛ an bɛ se k'o numéro fɛnɛ di ni maa min y'a dɔn k'a fɔ i bɛ girinman di kana maa si ci an y'o de fɔ nk'an bɛ sira ciden ka kana kasi sama nɔfɛ kana maa si ci t'a bila i k'i ka décharge minɛ a fɔra a banna BMS la ni numéro n'i taara 03 31 i bɛ se k'a ta 03 31 82 10 14 01 03 31 82 10 14 01 voilà ni maa min b'a fɛ k'a bila BMS Kasimu n'a ka di ye taa 10 milliards bila a kɔnɔ i t'a kɛ ko Bancini Kuruma i t'a kɛ ko Abdou Kulibali i t'a kɛ ko Kasimu Tarawele i b'a kɛ mun de kama ne ka fasodenya ni min filɛ nin don de fɔra la pigini dɔrɔmɛ ka ca dɛ pigini tɛ se k'a jɛ o de kosɔn an ye a laɲini a ka kɛ nin cogoya in na seereya ni jɛya ani anw yɛrɛ sutura baw i bɛ ŋaniya ta nka dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a man d'a ye a bɛ se ka lagosili kɛ i ma nka fasoko la Bancini bisimila maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bolo ka teli dɛ olu b'a kɛ cogo di a fila bɛɛ tɛ nin yan olu fana bɛ se k'a kɛ n'u ka SMS mais n'u bɛ kɔ kan ye i mana sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i mana sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc dugu mana jɛ hali n'a y'olu ja olu bɛ se k'u sigi k'a kɛ dɔrɔn k'an to kuma in na yɛrɛ a kɛli daminɛ 374 75 374 75 Mali i bɛ Mali de sɛbɛn SMS la message fɛ a bɛ tigɛ i kun 40 n'a ka di maliyɛn min ye heure o heure a kɛ fo ka taa se le 30 septembre ma n'o kɔni o sera ayiwa ni maliyɛnw yɛrɛ y'a laɲini ko an ka dɔ fara kundama kan a bɛɛ y'o ye ayiwa aw tɔn fila in jɔnni wɛrɛ fana bɛ aw kɛrɛfɛ pour que ka se ka nin baara in kɛ parce que n'i ye nin baara sugu sigi mɔgɔw b'a lajɛ de fɔlɔ mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ jumɛn b'a la ani aw yɛrɛ kɛlen ka fɛn jumɛn sigi sen kan yaasa aw kana na gɛlɛya sɔrɔ parce que wariko don a kuma ka ca bon Kasimu jɔn i ka ko bɛɛ to ala ma i bɛ ko kɛ ni i ka ŋaniya ani se de ko bɛɛ to ala ma baw mun na an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye
ko duniya ni lahara dara ale kanu kosɔn Kasimu bɛɛ ma sɔn a ye kumaw bi fɔ a ma kow bi k'a la nka o tɛ e de b'i ka danganiya dɔn n'i kɔni sɔnna k'i kun don ko ko kɔrɔ Kasimu kɔlɔlɔ ani ɲɛta fɛn o fɛn b'a la i b'i jija i bi jɛ ni o ye nka ko tɛ a don ye fo ko ban don tiɲɛ bɛ yen o bawo ko in kunfɛ ko tɛ on a un agrégateur ale de ye ko in bɛɛ dilan k'a bɛɛ sigi sen kan Kasimu fɛn min ye nin ye o fo don b'a la ka taa se don ma e bɛ se ka taa cogo di fɛn min taara message la a bɛ tila ka yɛlɛma de k'a kɛ warimugu ye ka sɔrɔ k'a ta k'a di dossier kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ o fana y'a ta dama événement ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la nin bɛɛ de ye nin ci a bɛnna nin de ma o seereya SMS fɛ min taara compte fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛ o ye kelen ye numéro de compte in e tɛna se k'a ye k'a fɔ ko e taara nin bila a kɔnɔ k'i m'i tɔgɔ ye bawo baaraw bɛ sen na il y aura un site web e Kasimu Tarawele e mana taa ala k'a kɛ i k'a kɛ yɛrɛ e ka taa 10,000,000 bila a kɔnɔ BMS la site la e ɲɛ b'a la e ɲɛ t'i tɔgɔ la Kasimu ça c'est facile à vérifier daminɛ don de b'a la laban don de b'a la o de kosɔn an m'a ɲini ka wagande sigi k'a fɔ ko dɔ ka nin ka musaka bila kɔnɔ a bɛ bila jamana ka warisoba dɔ la u ko min ma ko BMS bon n'i y'a ye an y'a ko ye fɛnɛ BMS a ka ca a bɛ jamana fan caman maliyɛnw bi sɔrɔ yɔrɔ min na ala a bɛ Tombouctou merci a jamana kɔ kan yɛrɛ a bɛ fan aw ye baara in sigi sen kan a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a ye point de presse kɛ ka conférence de presse kɛ ne ko aw bɛna wuli ka don jamana kɔnɔ wa Kasimu an bɛna fɛn kɛ min tɛ o ye a fɔ mun na an bɛ kalo min na o de ye kalo in bonya ka k'a la bawo n'i bɛ taa fɛn fɔ mɔgɔ ye fɛn fila de bɛ yen n'i bɛna taa ci fɔ mɔgɔ ye i hakili to fɛn fila la karisa ne bɛ ci la n'i ka ci fɔ o tigi ye a t'i ka ci mɛn a bɛ min na o de ye priorité donc an bɛ sunkalo la nka maa n'i kɔrɔtɔra ara kɔrɔ ko tubani mana ɲɔbu fiyɛla kɔ kolonju kɔrɔ gɛnɛgasigi dabɔra nka an bɛ ala deli ala ka sunkalo ɲuman ban an y'a laɲini anw tɛ se dɛ an y'a laɲini o de kosɔn conférence de presse don an ko maa o maa ta ye maliko ye an ka dayɛlɛlen b'i ye an filɛ nin ye golf la yen de ye QG ye an bɛ golf la na an n'i bɛ sigi ka kuma i bɛ se ka min kɛ a kɛ a la maliko la nka i k'a kɛ maliko de ye nka kana kɛ ko fɛn ko an ni maa si tɛna ɲɛ o la o ye kelen ye a ka di an ye Mali région n'i ye découpage ta ça fait 20 régions a ka di an ye an ka se a région bɛɛ la n bɛ n profiter ka plateau in kan ka wele bila bi Mali artiste cɛman ni a musoman u ka an dɛmɛ a baara la pour les meetings pour les spectacles hali n'a don sara bɛ da 200,000 ma 200,000 ni a min sɔrɔla la k'a cɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna o yɔrɔ kelenw na ka taa ni compte in kɔnɔ o artiste baw olu bɛ jamana in kɔnɔ yan n'u ma se k'o kɛ u bɛ se ka tila ka welewelew da fɛnɛ jatigiw dɔn ayiwa u ka se ka dɛmɛ don armée ma sinon Burkina hali anw tɛmɛsenna minnu taara festival la o y'a tigɛ an kun olu ta n'i taara Burkina n'i ye téléphone tigɛ o bɛ taa tigɛ i kun ko ye armée dɛmɛli ye merci n'u y'u ka pisi ta wa olu fɛ yen jisuma jikala lemuruba danfani finiw fɛn o fɛn n'i y'a san armée ka dɛmɛ sira b'a kan ye bon an y'o ye festival la dɛ merci Kasimu olu ye miliyari 70 u y'o de sɔrɔ kalo 6 kɔnɔna na kalo 6 miliyari 70 bon Kasimu i b'a dɔn an bɛ don min na i komi aw fana ɲɔgɔnnaw de y'o kɛ koyi Mali ni jamana si tɛ kelen nka an kɔni bɛ min kɔni nɔfɛ anw ma kɛ ni cɛya ye anw m'a fɔ k'an bɛ se u ko effort de guerre voilà an ta tɔgɔ ye sursaut national pour le salut de l'armée an m'a kɛ ni foyi ye o de kosɔn an ye bɛɛ wele nka ni a y'a sɔrɔ ko an ye a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i bɛna ye
a bɛ se ka fɔ kuma bɛ caya olu de ye an bila a la nka an ye sababuya dɔ ye ka ni yɛrɛ ŋaniya ka bɔ jamanadenw yɛrɛ yɔrɔ o de cɛ ka ɲi a bɔra société civile de la o de ka ɲi parce que o la maa caman bɛ danaya sɔrɔ ka don a la fɛn caman bɛ k'an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ b'a fɔ ko min kɛra ka tɛmɛ maintenant minnu kɛra ka tɛmɛ olu bɛ yen nka ze in ta yen min bɔra jamanadenw yɛrɛ yɔrɔ aw y'a baara kɛ cogo min na k'a b'a daminɛ ne yɛrɛ b'a fɛn caman kalama o b'a to ne yɛrɛ ka da aw la ka aw wele ka na maintenant région kɔnɔna ninnu na ni aw nana taa yen sisan aw bɛna jɛkulu dɔw de sigi walima n'aw taara aw bɛ conférence kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna pour que numéro ni fɛn ka di mɔgɔw ma u ka se k'a faamuya k'a cari radio sow fana ka yen wa. Alhamdulilayi rabil alamin Kasim aw yɛrɛ kɔni bɛ min nɔfɛ bi ko dan ko ma ko lanɔgɔ don n'an ma tɛmɛ Burukina ta la ayiwa an tɛ fɛ ka miliyari 100 wa a b'a fɛ ka olu ta ye 70 yɛrɛ dɔ fara o kan aya i y'a faamu dɔ fara o kan parce que a fɔ mun 120 wa mais est-ce que mɔgɔw ye cili daminɛ n'aw bɔr'o kalama fɔlɔ bon parce que fɛn bɛɛ ye kunnafoni di cogo di ko corona n'i ye lancement jateminɛ a kɛra février kalo tile 29 donc ani sunkalo donna ɲɔgɔn na ngo n'a ta bɛɛ de façon informelle ni ne ye sisan n'an bɛ baro la n b'a fɔ e ni ne ye sisan n'an bɛ baro la n b'a fɔ e nin ye waleya dɔ de ye salle kɔnɔ an y'a fɔ kunnafonidilaw ye nin tɛ i n'a fɔ Kasim na ne ka baara kɛ n bɛ i sara nin na hali du fait que e b'a cɛrini min kɛ Kasim hali n'i ma 40 bila a kɔnɔ e bɛ kɛ sababu ye dɔ b'a bila a kɔnɔ a b'i komi e ni o jɛra k'a bila a kɔnɔ ou bien i y'a bila a kɔnɔ donc o de kosɔn an ye wele bila kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i seko kɛ jamana ni armée in bi an t'a dɔn an bɛ se ka min kɛ ka kusaya o ma kuma in yɛrɛ bɔra salle kɔnɔ an ko hali ni 40 se ma k'i ye i ka to nɔgɔma n'i y'a dɔn i ka to nɔgɔmaya 10 b'a la kelen ta i k'a bila dugu ma ko armée cɛfini tabaw nin ye aw sara ye an y'a fɔ ŋaniya an y'a fɔ salle kɔnɔ zan ko an bɛ se ka ko kɛ kamalenkɔrɔ hali n'i y'a bila don o don dɔrɔmɛ Kasim tile 40 hakili la i ye 40 sɔrɔ ayiwa est ce que sunkalo kɔnɔna na an man ka se ka bɔlɔlɔ baaraw kɛ hali n'o y'a sɔrɔ aw tɛna se ka wuli ka bɔ yan pour que mɔgɔw k'a ye a ka bila support kan mɔgɔw k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛ ka dɛmɛ ni nin ye est ce que olu dɔw tɛna se ka kɛ an y'o dɔw kɛ an b'o dɔw la nka ko ye fanga ko ye fanga ko o de kosɔn an ko dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye faranka jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen association fɛn o fɛn bɛ yen ONG fɛn o fɛn bɛ yen société civile cɛ ni muso cɛ o cɛ i ta ye faso ko ye i ta ye l'armée ko ye n'i ka ko ye wa i mana min k'a la i y'a kɛ i yɛrɛ ye ayiwa Bancini an b'a dɔn k'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ bi kɔni kun ta ye ɲɛbila ye mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ ko la an bɛ fɛ i ka min fɔ mɔgɔw ye o ye ka segin numéro ninnu kan ani aw yɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ani ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ bon merci Kasim o diyara n ye fasodenya la n bɛ profiter nin yɔrɔ in na n bɛ dɔ fɔ i b'a dɔn n'i bɛ nin ko sugu kɛ i bɛ se ayiwa minnu bɛ sariya dɔn pour que u ka aw bilasira ayiwa aw kana se ka dankari kɛ sariya la ko in ka kɛ jɛlenya ani tilennenya kɔnɔna na notaire dɔ bɛ yen maître Umu Male Jalo filɛ nin ye ACI kɔnɔ vraiment c'est l'occasion k'a fɔ en avance don min na an taara se a ma ka taa nin kuma in fɔ a ɲɛna a ko ale bɛ kɛ fɔlɔ ye ka taa ka wari bila numéro de compte kɔnɔ wa fasoko kama n'i taara notaire ma hali notaire ka diginɔ kelen sara de don wa fasoko kama a ko k'a ka ɲi faso kama a ko k'a ka ɲi k'a b'aw dɛmɛ fu k'a ka ɲi c'est l'occasion k'a fɔ jama bɛ tɔgɔ la tɔnba 2 in ko Umu Male Jalo notaire don filɛ nin ye ACI kɔnɔna la diyara n ye an na to k'a jansa vraiment a kɔni nin ti bɔ an kɔnɔ an na to k'a jansa wa a sɔnna ka an bolo minɛ a b'an bilasira sariya sen bɛɛ lajɛlen na min b'a to fili kana don nin baara in na bawo a ye musoti ko la man di koyi a ko mun na nin miirina in a bonyana ale hakili ma ni bɛɛ bɛ nin kɛ ni fasoden bɛɛ bɛ nin kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ tiɲɛ don ale bɛ balo nin de la nin de y'a ka baara ye nka ale jɛra ka hakɛ kɔ wa a b'a se fɛnɛ kɛ yaasa ko in bɛ kɛ bonya ani karama ani sabati kɔ c'est l'occasion n bɛ profiter ka antenne na k'a fɔ tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Kasim foli n bɛ foli kurakura e ni hakilina in taara don min na se kɛra cɛ dɔ ma e b'a la ni se kɛra mɔgɔ ma e b'a la a don i ma foyi fara foyi kan mais an yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ayiwa i senkɔrɔ ko tun ka ca don fɛ bawo jamana baara don mais jamana mako tun b'i la fo jamana kɔ kan o don n'o tɛ Kasim yɛrɛ de tun y'a sugandi conférence de presse ka k'a maître de cérémonie c'est l'occasion i fɛnɛ ye baara dɔ kɛ sani ka se bi ma donc ka i fo o la ka Mali den cɛman ni a musoman denmisɛn ani mabɔkɔrɔ ka foli kɛ bɛɛ ye bɛɛ k'i seko kɛ jamana ko la an tun ko projet ba fila o de kosɔn n ni n y'a fila fɔ n'an mana filanan walawala a bɛ kɛ gasi ye bawo n b'a dɔn nin walawalali a bɛ na temps ta kosɛbɛ donc o la n bɛ segin numéro ba fila in kan ci bɛ se ka kɛ min na nka ka tila ka kangari da Kasim cɛ o cɛ mana ta don i kan ko karisa ne ye MPS tɔnden ye walima ne ye sigida yelen tɔnden ye walima ne ye commission maa ye ko wari di an bɛ taa di kana di anw de y'a fɔ di sira fɔlɔ filɛ an bɛ siran nin di sira fila kɔfɛ mɔgɔ si kana foyi don maa si bolo n'a taara si ma k'a ɲɛf'i ɲɛna a fɔ aw ka nɛgɛjuru sira di yan walima aw ka waribon numéro di yan n yɛrɛ bɛ taa n ta bila ala sago i bonya b'a la an b'o kangari o da o la 3 74 75 i bɛ Mali sɛbɛn message la k'a ci o la 40 o kɔfɛ BMS ni sera ye BMS mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan o fan 40 in kɔfɛ n'i bɛ fɛ ka bilali daminɛ 200 fo ka taa se miliyari ma taa BMS la numéro de compte in i ka a fɔ ko i nana dɔ bila l'armée tɔgɔ la 03 31 82 10 14 01 Kasim an ka jabala o filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔni Golfu i bɛ sapeur pompier kɔni yɔrɔ dɔn filɛ nin yɔrɔ la n'i sera sapeur pompier da la i tile k'a kɛ komi i bɛ taa golfu la goudron bɛ munumununi min kɛ ka na munumunu dɛ i tile sira kelen in fɛ n'i ye goudron ban dɔrɔn siraba bilenni daminɛ carré 1 carré 2 carré 3 carré 4 carré 5 i numan bolo fɛ fara ye da fɔlɔ da fiman don i bɛ plaque ba yɛrɛ ye a la ye an jabala ye nka ni i kamana gana i bɛ se k'an wele o numéro 64 89 73 18 walima 76 10 14 64 walima 79 66 66 89 ninnu bɛɛ ye nɛgɛjuru sira ye walima 76 01 31 11 ayiwa i ka kumakan laban kumakuncɛ kuma sisan ne y'a ɲɛna n'o tɛ i ka kumakuncɛ kuma kumakuncɛ kuma foyi tɛ ka foli kɛ jamanaden bɛɛ hali bi ka an kun kalifa cɛya ko tɛ fɛn ko tɛ tɔn o tɔn surtout nin n'a ɲɔgɔnna tɔn an bɛ balo mun de la tɔn minnu kɛra tɔn sababu ye an b'an bolo de fara ɲɔgɔn kan 200 1000 ka olu fara ɲɔgɔn kan ka tɔn ɲɛnamaya n'a ye walima ni maa min ye tɔn kariti ta walima ni ba ɲumankɛ min nana ka na ka dɛmɛ don tɔn ma nka nin baara in an ye an kun don a kɔrɔ ni an bɛnbaw ye duwawu min kɛ Mali in ye jamanaba in ye ala ka a jaabi an bolo maa de ka ɲɛbɔ an fɛ ka taa ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a ka jamana la ala ka ko in futinɛ ko kan ka bɔ a kɔnɔ ala k'o futinɛ ala ka o duba an ka jamana lakanabaw cɛfini tabaw aw yɛrɛ sɔrɔla golomasiri tabaw an ka duwawu kɛ ala ka kɛlɛ jaw la so ka kɛlɛ jaw la kungo nka u k'a dɔn k'a fɔ minnu taɲana an bɛ duwawu k'u ye ala ka lahara sɔnsumaw ni silamɛ fure bɛɛ ye kɔw de b'u la musow b'u bolo denw b'u kɔ yan ayiwa service social fɛnɛ sigilen don l'armée kɔnɔ ka i janto la Kasim bɛ nin yɔrɔnin fɔ don dɔ ne donna service social kɔnɔ a don ni ɲɛji bɔra a kɛra armée sanfɛta ye armée de l'air seli surunyalen n y'a ye n tɛna tigi tɔgɔ fɔ a ma se k'a ka kalo sara k'a ta k'a b'a denw ka selimafini san n'a ye min se bɛ ye o don o banna ale kɛra sababu ye k'a ka kalo sara k'a ta ko nin ye ale fɛn kilasi
kilasi dɔw de den u ma selima fini sɔrɔ ale tɛ se k'a ta a bi wallahi Kasim ala k'a tigi sara n'a ye muso dɔ fɛnɛ a bɛ armée de l'air la donc anw y'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw bɛ cɛsiri min na n'i ma gɛrɛ u la i t'a dɔn donc o de kosɔn an ye nin laɲini Mali bɛɛ tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sinon conférence de presse don n'i y'a sɔrɔ faamaw kun y'an bila la an y'a ɲini maa fɔlɔ min ka kɛnɛ yɛrɛ datigɛ o ye jamana président ye Assimi Goïta filanan n ko ka kɛ Choguel ye n ko Choguel SMS filɛ numéro de compte filɛ nin ye BMS la a ye t'a bila a kɔnɔ ni transition ka ko don an t'a fɔ olu k'a kɛ o bon an b'a kɛ k'a di olu de ma nka nin bɛ di sɔrɔsiw de ma Assimi bɛ taa Choguel bɛ taa nka l'armée demeurera ala sago i bonya ba sago tigɛ ala ye min ye Banci ni Koromagaya an b'i fo MPS mouvement populaire solidaire ale tɔgɔ la mouvement peuple solidaire ale tɔgɔ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye sigira yelen fana n'a ɲɛmaaw ye sabula o jɛkulu fila de bɛ ka baara kɛ nin ye ko daminɛ ye n'ala sɔnna a ma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye 3 74 75 ye ka Mali sɛbɛn k'a ci o la yaasa ka se ka armée dɛmɛ walima minnu b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka wari caman bila a kɔnɔ 03 31 82 10 14 01 o ye BMS numéro ye a bɛ se k'a bila ye fana n'ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ pour que ka ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ baara in a kɛcogo la ani a lawaleyali la ni mɔgɔw ye ɲininkali minnu kɛ ka kɛ n'o ye sunkalo in kɔnɔna na an tɛna dan nin ma bi su in na kɔni ye ɲɛbila ye pour que mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ ɲininkali kɛ tuma caman u ka aw sɔrɔ yɔrɔ dɔ u ka a dɔn baara min bɛ sen na Basakɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Kasim ne tun bɛ fɛ ka ko dɔ fɔ dɛ parce que ko in yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ a directeur ye e bon misaliya bɛ n bolo o la o hali don min na an bɔra yan n'an sigira ka kuma a misaliya dɔw kɛra an ɲɛna donc ko in se o se b'i ye a kɛra fanga ne mun kuran taara i bɛ se k'a kun cɛ o ok a kɛra fanga kunda ye o a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye Kasim ko in ye e ta ye a k'i ta ye fɛnɛ ala sɔnna a ma wa a ka d'an ye ni jamana ka laɲinibaw tɛ meeting min bɛ yen nɔ ni an y'a boloda à l'intérieur du pays Kasim i ka ye a kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan n'ala sɔnna kunnafoni na se faamaw ma i ka kunnafoni na se jamana kɔ kan i k'a kɛ Kasim i dalagɛsɛ ye n'ala sɔnna o de jɛ ɲini fɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn su in na brève ale bɛ dan yan n'ala n'a kɛra sɔnna ma sini sɔgɔma kunnafoni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 nin kibaruya ninnu an na segin u bɛɛ lajɛlen kan ka numéro di kurakuraya la a k'an bɛn sini